ne balimaw bi an sigikun fɔlɔ o ye Gawo i y'a faamuya b'a la an ka ɲɛmɔgɔw ye décision dɔ ta Gawo an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ an ka faamaw o ye buntɛli da terrorisiw kan a ka bɔ hakili ma an bɛ an da don o fana la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye MINUSMA ye Tɛsiliti kan min ye Tɛsiliti kan ye jugulamɔgɔw b'a la an ka sɔrɔdasiw ko MINUSMA ka to Tɛsiliti kan kɔnɔ o kana taa ko min bɛ o ko la an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Marɔku fana olu ye ko da Faransi kan an bɛ an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye comment ça s'appelle Niger olu ye Faransi y'a faamuya b'a la sanction da Faransi kan dumuni tɛ don dumuni tɛ bɔ Faransɛw ka cɛ o minɛna Niger douaniers ye Faransɛw minɛ ka cɛ croissant baden b'u bolo k'u bɛ taa di i y'a faamuya b'a la u ka ambassadeur n'u ka fɛnw ma o croissant ninnu bɛɛ minɛna k'u bila poubelle kɔnɔ i y'a faamuya b'a la bon n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment ça s'appelle Maroc Kawjim Issa Kawjim an b'ale cancan bi kosɛbɛ an bɛ Issa Kawjim cancan n'an bɔra yen nɔ fana Zanbe Konate komi n y'a fɔ kuma la cogo min na kunu an bɛ Zanbe fana cancan Tiseri an b'a laban ni ale ye ale bɛ forontɔla bi a ka bon hakili ma Tiseri an y'ale cancan kunu a bɔra ka forontɔ n'o de fɔ n ko ni y'i minɛ i bɛ bɔ ka kuma de ni y'i minɛ i bɛ bɔ ka jaabili kɛ fura foyi t'a la voilà nin de ye an sigikun belebeleba ye yanni an ka don an sigikun kɔnɔ bi ye mardi le 12 septembre 2023 bi ye mardi le 12 septembre 2023 ne balimaw an bɛ hɔrɔnmuso ɲalen fo n'o ye Baculi ye an y'o de fɔ don o don an b'ale tɔgɔ ɲuman fɔ yan ka tɔgɔ duman fɔ yan i y'a faamuya b'a la ka tila ka tanu nin kɛnɛ kelen kan min ye Baculi ye parce que a bɛ k'a kɛ jamana ye i y'a faamuya b'a la a bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ président musow tɛmɛna o ma se ka baara min kɛ Mali kɔnɔ Baculi bɛ k'a kɛ bi a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka Mali jɔ i tɔgɔ duman bɛ bɔ anw da kɔnɔ yan mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka baara ɲuman kɛ ka ɲɛsin Mali ma i tɔgɔ ɲuman o bɛ bɔ anw da kɔnɔ yan an bɛ ka Sogɛli ka baara ɲuman fɔ an bɛ ka Asimi Goyita ta fɔ an bɛ ka Modibo Kɔnɛ ta fɔ an bɛ ka fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen ta fɔ ni Baculi ye ɲuman fana kɛ an b'a fɔ yan o de ye anw sigikun ye anw tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ faso fɛ Arasi Balayi b'i fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ tiɲɛ kan Arasi Balayi b'i dɛmɛ wa mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka fantanw jigi tugu i tɔgɔ duman o bɛ bɔ Arasi Balayi yɔrɔ yan min ye Baculi ye kunu a tun bɛ ko quartier dɔ bɛ yen nɔ ko Sɛbɛninkɔrɔ cité voilà a tun b'o yɔrɔ fana la a ye foncer dingɛ lajɛ bɔgɔ min tun b'a kɔnɔ a y'a lajɛ muso in ye nin bɔgɔ in bɛɛ bɔ ji bɛ ka boli a boli sira fɛ bi a ka bon hakili ma kunu ji tun tɛ se ka tɛmɛ ni jiboli sira ninnu fɛ a bɛɛ tun gerennen don a bɛɛ tun falen don bɔgɔ la aw k'a lajɛ bɔgɔ min bɔra foncer dingɛ in kɔnɔ ni Baculi tun tɛ jɔn tun bɛ na nin kɛ a ye foncer lajɛ a bɛɛ tun falen don a y'a lajɛ o y'a bɔgɔ bɛɛ bɔ bi bi in na ji bɛ ka boli ji bɛ ka tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ quoi regardez kono k'an kana tanu o y'aw ta ye a filɛ yanni u ka bɔgɔ labɔ aw yɛrɛ ka foncer dingɛ lajɛ on dirait que mɔgɔ ka dugu tɛ quoi on dirait que une capitale abandonnée bi Baculi bɛ k'a bɛɛ refait a bɛ k'a bɛɛ dilan Baculi an ka foli b'i ye ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka ni jugu ntanya mais ala ka ni jugu s'i la mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara ɲuman kɛ Mali kɔnɔ walayi fo n'a ma bɔ a kalama sinon an bɛna an sigi yan i y'a faamuya b'a la k'a fɔ wari ko tɛ sanu ko tɛ n'i ta ye Mali ko ye anw b'i fɛ ne balimaw an sigikun fɔlɔ i y'a faamuya b'a la o ye Gawo an ka ɲɛmɔgɔw ye décision ta depuis Gawo kan attaquera an ka ɲɛmɔgɔw ye décision ta décision ye jumɛn ye i y'a faamuya b'a la mobili ni mobili b'i bolo Gawo mara la bi Gawo mara la ni mobili b'i bolo ni plaque t'a la a tɛ boli Gawo mara kɔnɔ bi mobili sans plaque o tɛ boli Gawo mara kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ mobili fana vitre fumée ni mobili b'i bolo ni vitre fumée don hali k'i ka vitre falen i k'a kɛ vitre jɛman ye n'i y'a kɛ vitre noire ye a tɛ boli Gawo mara la an bɛ don min na komi bi an ka mɔgɔw y'o décision ta fɔlɔ mobili sans plaque
har ni kɛra sabu har ni kɛra président tɛ dɛ har ni kɛra n t'a sugu dɔn ye quoi ka mobili boli plaque t'a la bilahi n'o y'i minɛ i b'i si kɛ kaso la Gawo mara la ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ka don mobili kɔnɔ mɔgɔ t'i ye i y'a faamuya b'a la n'o y'a mobili sugu minɛ i b'i si kɛ kaso la ye nin de y'a kɛcogo ye an ka ɲɛmɔgɔw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye parce que mɔgɔ ninnu bɛ taa tiɲɛni kɛ nin cogo de la mobili sans plaque walima mobili vitre finman o mana ye cɛ o cɛ bolo Gawo mara la e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye wa i b'i si kɛ kaso la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye aw ka nin fara aw ka fɛn kan voilà n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment ça s'appelle an ka faamaw ye an ka faamaw o ye baarada terrorisiw kan a ka bon hakili ma ne y'a fɔ dɛ n ko an ka sɔrɔdasiw ninnu kɛra komi lion blessé waraba joginnen o kɛra komi fali ku tigɛlen depuis an ka bateau attaquera an ka sɔrɔdasi bɛɛ ɲɛ bilennen don a bɛɛ diminen don wa bɛɛ c'est à dire dusu b'a u kɔnɔ bi a ka bon hakili ma o bɛ ka fan bɛɛ larawi o bɛ ka fan bɛɛ don ɲɔgɔn na o ye kunnafoni sɔrɔ i y'a faamuya b'a la Tombouctou mara ninnu na dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Alimontrat dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Alimontrat o ka dugu ninnu tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn aw ye kunnafoni sɔrɔ ko terrorisiw bɛ labɛn na ye i y'a faamuya b'a la caméra de surveillance min bɛ sanfɛ a ɲɛ tun bɛ terrorisiw la labɛn na ye terroriste baden nka cɛ an ka Sukoyi wulila ka taa jɔ o kunna ka bɔmu jugu bila o kan o ye mɔgɔ min faga Ala kelen de b'a da dɔn u ye fagali min kɛ Ala kelen de b'a da dɔn an bɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye i y'a faamuya b'a la ka tila k'u dɛmɛ o bɛ sira min kan an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini o ye dimi don terrorisiw la a ka bon hakili ma o ye dimi don terrorisiw la a ka bon hakili ma DIRPA bɛna communiqué kɛ hali a tɛ mɛn DIRPA bɛna communiqué kɛ hali a tɛ mɛn a kɛra dugu min tɔgɔ ye ko Alimontrat i y'a faamuya b'a la o ye kibaruya sɔrɔ ko terrorisiw bɛ labɛn na ye i y'a faamuya b'a la o kibaruya dila an ka ɲɛmɔgɔw ma o kibaruya dila an ka faamaw ma o ye avion lawuli ka t'u bɛɛ kun ci k'u da fara Ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ taa fana an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ comment ça s'appelle min ye MINUSMA ye nin waati in na an ɲɛ bɛ jugulamɔgɔw la ko Mali min tun ko MINUSMA ka taa ko bi bi in na ko Mali bɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka to yen an ka ɲɛmɔgɔ si ma nin fɔ ye wa nin ma bɔ an ka ɲɛmɔgɔ si da kɔnɔ MINUSMA yɛrɛ de ko i y'a faamuya b'a la ka min bɛ Teseliti k'o tɛ se ka in bila dati min dira o ma MINUSMA de ye lɛtiri sɛbɛn ka ci an ka ɲɛmɔgɔw ma ko Teseliti kan k'o tɛ se ka bila nin bila cogo la ko parce que convoi min kan ka na minɛnw ta ka taa n'a ye i y'a faamuya b'a la ko convoi in wulila mais a ma se fɔlɔ convoi min kan ka na minɛnw ta i b'a dɔn minɛn minnu b'u bolo fo que camion de ka n'u donni ka taa n'u ye walima i y'a faamuya b'a la mobiliw ka n'u cɛ ka taa n'u ye ko o minɛn k'o de wulila Niger ko fo k'a ka Niger bɛɛ Tchadi k'o de wulila Tchadi ko fo k'u ka Tchadi bɛɛ cɛ ci ka sɔrɔ ka Niger cɛ ci ko ka sɔrɔ ka na Mali la ko a bɛ temps ta dɔɔni MINUSMA mɔgɔw de ye lɛtiri sɛbɛn ka ci an ka ɲɛmɔgɔw ma min ye comment ça s'appelle Teseliti kan ye ko o tɛ se k'a bila dati min dira u ma mais mɔgɔ dɔw b'a la ko anw ka ɲɛmɔgɔw de ko MINUSMA ka to o yɔrɔ ninnu na nin waati in na nkalon fin tiɲɛ t'a la race balayera de l'homme tranquille depuis Paris MINUSMA yɛrɛ de ye lɛtiri sɛbɛn ka ci an ka mɔgɔw ma ko convoi min kan ka na olu ka minɛnw donni ka taa n'a ye k'u bɛ retard la dɔɔni ko parce que Niger fanfɛlaw na n'i k'i bɛ bɔ Tchadi fo k'i ka don Niger de kɔnɔ ko gɛlɛya dɔɔni bɛ yen nɔ i y'a faamuya b'a la o tɛ se ka se i y'a faamuya b'a la dati fɔlen in na dati min dir'u ma k'u ka bɔ Teseliti kan na k'o tɛ se ka se o waati la i y'a faamuya b'a la o n'an ka ɲɛmɔgɔw o kɔni bɛ négociation na voilà n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Maroc an bɛ na Maroc bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko dugukolo o yɛrɛyɛrɛla Maroc kɔnɔ dugukolo o yɛrɛyɛrɛla Maroc kɔnɔ tremblement de terre o kɛra Maroc kɔnɔna na o kɔnɔna na min ye Faransi ye i y'a faamuya b'a la olu wulila k'u bɛ taa dɛmɛ don Maroc ye k'u bɛ taa dumuni d'u ma ka taa fini d'u ma ka taa fɛn caman d'u ma Maroc ko k'a jɛra Faransi ka dɛmɛ kɔ ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se Faransi jogo yɛrɛ de bɛ k'a nɛgɛ bɔ mɔgɔw la Faransi ka kɛwale o de bɛ ka Faransi kɛ samiya bo ye bi a ka bon hakili ma cɛ nin ye Faransɛw tɔɔrɔ tɛ Maroc sɔnna Qatar ta ma
ou sonna, comment ça s'appelle, Arabie Saoudite itama, ou sonna, comment ça s'appelle, mini Espagne ka deme, ou sonna dugu chamantai, mais mini France ka deme, Maroc ya la segi, deme wuli la de, ou sele Maroc ou France la coube do, Maroc on kono, ko France ka deme ko ta fait. France kera djia kono bi comme al haram, France kera djia kono bi comme al haram. Ya famiya bala hakɛ kɔ filɛ nin ye dɛ n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ ala b'a a bɔ i la depuis diɲɛ kɔnɔ yan n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ a juru bɛ sara depuis diɲɛ kɔnɔ yan faransi kɛra komi ɲuguntan fɛn u kɛra komi samiyabu Maroc ya famiya bala k'u bɛ taa dɛmɛ di Maroc ma hi sabililahi gɛlɛya mun y'u sɔrɔ tɔɔrɔ mun y'u sɔrɔ Maroc ko k'u jɛra faransi ka dɛmɛ kɔ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala segukaw ka duwawu bɛ ka minɛ segukaw ka danga bɛ ka minɛ Faransi nɛgɛ tɛ mɔgɔ si de la diɲɛ kɔnɔ ka da mun kan u yɛrɛ ka kɛwale u yɛrɛ ka kɛwale Maroc ye nin bi de don Faransi la kunu Maroc ye nin dimi de don Faransi la kunu waati min na tɔɔrɔ bɛ Maroc kan o bɛɛ n'a ta k'o tɛ Faransi ka hɛrɛ fɛ o bɛɛ n'a ta k'u tɛ Faransi ka dɛmɛ fɛ ne balimaw tiɲɛ filɛ dɛ n'u tun ka ɲi Maroc tɛ dɛmɛ lasegin n'u jogo tun ka ɲi Maroc tun tɛ dɛmɛ lasegin mais Maroc jɛra Faransi ka dɛmɛ kɔ waati min na Saudiya bɛ ka taa dɛmɛ di Maroc ma o bɛ k'a minɛ waati min na Faransi ni Espagne bɛɛ tugunnen bɛ ɲɔgɔn na Espagne bɛ ka taa Maroc dɛmɛ o bɛ ka Espagne ka dɛmɛ minɛ mais k'u tɛ Faransi ka dɛmɛ fɛ ne balimaw walahi ne y'a fɔ yan ko fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ o kɛra komi gɔn kɛlɛnna bila u ɲugun bɛ bɛɛ la mɔgɔ si t'u fɛ o kasa bɛ ka bɛɛ déranger ka da mun kan u ye mɔgɔw de tɔɲɔ u binna mɔgɔw kan ka mɔgɔw danbe b'o la diɲɛ bɛɛ kununa bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka ban o la diɲɛ bɛɛ bɛ ka ɲugun na bi Maroc ye nin de ta ka Faransi sɛgɛrɛ i y'a faamuya k'u mago tɛ Faransi ka foyi de la dɛmɛ o pititi patata u mago t'a la u ye camion fa fura la ka camion fa fini la ka camion fa malo la ka camion fa fɛn sugu bɛɛ la Maroc ko k'u jɛra bɛɛ kɔ u ka camion bɛɛ jɔlen filɛ nin frontière la a bɛɛ fɛn fɛn ni doni taara a bɛɛ tugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ frontière la o y'a bɛɛ bloqué k'a si tɛ don ye Faransi tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ fɛn fɛn kan Faransi ka fɛn ye fɛn fɛn k'u t'a fɛ bana jugu fura ye fura jugu ye walahi Maroc président ne y'a kanu bi parce que denkɛni walahi i bɛ se ka jɛ faden to kɔ ka kɔngɔ t'i la ka jɛ faden to kɔ ka kɔngɔ t'i la a bɛ fɔ de ma ko mɔgɔba Maroc roi bilahi kanu donna n dusukun na bi den min tɛ se ka jɛ faden to ko o den bɛ kɛ jugusago den de ye fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke i ma ye Asimi fana ko k'a t'u ka dɛmɛ fɛ u ka dɛmɛ min tun bɛ don Mali kɔnɔ association des petits patata Asimi ko k'a jɛra kɔ Maliyɛnw ma sa de an bɛ ka segin an danbe kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma Maroc fana ko k'a jɛra u ka dɛmɛ kɔ n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Niger kɔnɔna ye nka cɛ Niger de ye sanction da Faransi kan ko Faransi ka ambassadeur wo u ka sɔrɔdasiw wo k'a bɛɛ lajɛlen ka Niger bila sans délai u ma Niger bila k'olu bɛ tila tuguni ko ka taa ni dumuni ye ko k'a di u ka sɔrɔdasiw n'u ka ambassadeur ma Niger ka douanier bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ ka fan bɛɛ don ɲɔgɔn na Niger ka douanier munumunu tɔ o taara bɔ i y'a faamuya b'a la Faransiw n'u ka fɛnw kan croissant ala n ko bilahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ jusqu'à maintenant i ka mɔgɔ ninnu o kɛra komi samiyabugu a y'a lajɛ dɛ ni croissant bɛɛ minɛna a bɛɛ tun bɛ ka taa di u ka sɔrɔdasiw n'u ka fɛnw ma i jɔ n ka dɔ fara volume kan. Les Français. Donc là, c'est les brigades qui les avaient arrêtés ce matin à 5 heures. Maintenant, on a amené le véhicule au commissariat central de Niamey. Donc voilà, tout le monde, tout le brigade et la police est présent. Bon, an b'a lajɔ yan nin kɛra Niger kunu bon nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka tagali fana teliya quoi n'i y'a mɛn k'i tɛ bɔ mɔgɔ ka jamana kɔnɔ i bɛ dumuni de sɔrɔ yen walima i bɛ ji de sɔrɔ yen Niger bɛ ka taa cogo min na nin de ka ɲi dumuni tɛ ka taa di u ka sɔrɔdasiw ma dumuni tɛ ka taa di u ka ambassadeur ma parce que a fɔra ko ka yen bila sans délai n'u ma sɔn ka yen bila Niger de ta u ka dugukolo ye dumuni tɛ se ka bɔ yɔrɔ si ka taa di u ka mɔgɔw ma dumuni bɛ ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ taa di u ka mɔgɔw ma douanier bɛ k'a bɛɛ bloquer o bɛ k'a bɛɛ saisi o bɛ k'a bɛɛ fili ɲaman kɔnɔ croissant baden i b'a lakali k'a fɔ ko depuis 1960 dawolo o ma deli ka croissant dun quoi tellement que kɔngɔ b'u la
ka camion joli ko fa Khorasan o be ka taa di u ka mɔgɔw ma Niger douanier y'u bɛɛ minɛ ka bɛɛ minɛ Khorasan ka bɛɛ minɛ o bɛ taa di fantɔw ma Niger kɔnɔ o b'a dun Faransi sɔrɔdasiw bɛ sigi kɔngɔ la o ka ambassadeur bɛ sigi kɔngɔ la a bɛ yen bila nin t'a kɛ cogo ye dɛ a kana to dumuni ka taa d'u ma parce que aw de t'aw ka jamana ye a fɔra k'aw ka wali jamana bila hali bi a nɔrɔlen bɛ mɔgɔw ka jamana la k'aw t'a bila k'aw bɛ taa fitinɛ kolokolo ye dumuni n'i y'a mɛn k'i bɛ kɛlɛ kɛ dumuni de b'i kɔnɔ n'i y'a mɛn i y'a faamuya b'a la ko i tɛ mɔgɔw ka jamana bila tɔ de b'i la quoi ni kɔngɔ y'aw bɛɛ faga k'aw bɛɛ boja aw kɔnɔ bilahi aw b'a bila hali bi an b'a ɲini Niger sɔrɔdasiw fɛ aw kana to dumuni ka taa d'u ma dɛ aw kana to dumuni foyi ka tɛmɛ dumuni bɛ bɔ yɔrɔ k'a bɛ taa d'u ka sɔrɔdasiw n'u ka fɛn ma a y'a bɛɛ bloqué kɔngɔ k'u bɛɛ si kana den tigɛ ye bana jugu fura ye fura jugu ye mɔgɔw ka jamana k'aw tɛ bɔ ye o tuma a nana c'est comme ça nin de y'a kɛ cogo ye an bɛ Abdramane Tchani fo Niger président kura min bɛ yen an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa nin de y'a kɛ cogo ye kana to dumuni foyi ka tɛmɛ k'a bɛ taa d'u ma voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ segin ka na makɔrɔni kelen in na non an bɛ taa fɛn na Corée du Sud an bɛ taa Corée du Nord an bɛ taa Corée du Nord Corée du Nord président de bɔra i y'a faamuya b'a la ko cɛ o cɛ mana maga Niger la i y'a faamuya b'a la k'a bɛ wuluden tigɛ k'a daminɛ Faransi ka taa CEDEAO la a bɔra ka kangari ta k'a se b'ale ye bi cɛ o cɛ mana maga Niger la bi k'i b'ale jɔlen sɔrɔ yen Corée du Nord président n ka cɛ n ko ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ i y'a faamuya b'a la segukaw ka duwawu bɛ ka minɛ ala bɛ Niger fɛ kira bɛ Niger fɛ Niger population bɛ Niger fɛ segukaw ka duwawu bɛ ka minɛ Corée du Nord o président de bɔra ka communiqué kɛ ko bilahi ni Faransi ma Niger bila i y'a faamuya la fɛn min mana o sɔrɔ o bɛ bɔ a kalama wa cɛ o cɛ mana fɔ k'i bɛ taa fitinɛ de kolokolo Niger k'i b'ale jɔlen sɔrɔ o ka dalama ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi bi in na se min b'ale ye ko diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi bi in na se min b'ale ye ka tila k'a fɔ tuguni ko ale ni Russie Corée du Nord président ko ale ni Poutine k'u ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ bi kɛlɛkɛminɛn na ko diɲɛ bɛɛ bɛ se k'o seere yan an ka cɛ lamɛn n'an bɛ taa an bɛ lafiya o bilahi an bɛ lafiya. La mission fondamentale de notre force nucléaire est de dissuader la guerre. À tout pays qui tenterait de menacer ou attaquer le Niger, qu'il sache que son pays sera automatiquement détruit. Voilà. Nous, la Corée du Nord et la Russie avons tous le matériel nécessaire pour éradiquer n'importe quel pays sur la surface de cette terre. Nous, ce que voulons, c'est la fin de la CEDEAO et la libération du Niger. Vive le Niger et vive l'Afrique libre. Nga cɛ ni waraba bɔra jakuma buyi dogo a y'a fɔ dɛ ko cɛ o cɛ mana bin Niger kan k'a minɛn b'o olu bolo k'i ka jamana ci k'a se b'u ye bi Russie Corée du Nord cɛ o cɛ mana taa bin Niger kan ka daminɛ CEDEAO la ka taa Faransi la ko cɛ o cɛ mana taa bin Niger kan k'o bɛ t'i ka jamana de ci i yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ k'o bɛ taa yen de ci k'a se b'u ye fana k'i ka jamana ci n'an bɛ taa an bɛ se n ka cɛ mɔgɔbaw de bɛ ka kɛ nin jamana ninnu fɛ Chine b'an fɛ Corée du Nord olu b'an fɛ Russie b'an fɛ i y'a faamuya b'a la an ni jamanaba caman de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo cela veut dire que an bɛ sama kɔfɛ gomi t'an gosi n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala Corée du Nord olu président bɔra ka kangarimada kɛ CEDEAO n'o ye fitinɛ kolokolo Niger kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a tɛ CEDEAO ni Niger cɛ dɛ a bɛ CEDEAO ni olu Corée du Nord de cɛ wa CEDEAO jamana fɛn fɛn bɛ k'u b'a bɛɛ bombarder k'a bɛɛ ci ka bɔ baara la ne m'a fɔ dɛ n ye cɛ kumakan k'a la sisan Corée du Nord président bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko lagalagatɔ don n'a ye min fɔ a b'a kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ siran petini ɲɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ siran parce que kɛlɛkɛminɛn jugubaw de b'a bolo a ye kangari da CEDEAO ye cɛ o cɛ mana kɔrɔbɔ i y'a faamuya b'a la a b'i ka jamana kɛ tonbo ye cɛ o cɛ mana kɔrɔbɔ i y'a faamuya b'a la a b'i ka jamana kɔnɔden bɛɛ faga ko cɛ o cɛ mana se Niger ma k'a b'i ka jamana ci ka tila ka kuma laban ni vive Niger n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ yanni an ka ɛri ka janya min ye Macron fɔlɔntɔla tuguni Macron bɔra ka ci bila a ka dibitew ma i y'a faamuya b'a la k'u ka réunion de urgence k'u ka boloda joona joona ko u ka hakilina kura ta u ka dɔnsen kura ta parce que Afiriki kununa politique min b'u bolo n'u ma changer ko nin ye u tɛgɛ bɔlen Afiriki bolo n'an bɛ taa an bɛ se dɛ Macron y'a faamuya bi mais trop tard Macron y'a faamuya bi Macron de bɔra ka ci bila ka assemblée ma k'u k'a lajɛ u ka dɔnsen kura ta
u ka hakilina kura ta u ka stratégie kura ta u ka lajɛ i y'a faamuya b'a la o ni Afrique ka sigi ka kuma u ka politique kɔrɔ min tun b'u bolo i y'a faamuya b'a la ne y'a fɔ ko Macron bɛ ka nin laɲini k'a mɛnna Macron ye Asimi Macron ko ni Asimi sɔnna k'a ka téléphone ta ci b'ale bolo k'a fɔ Asimi politique min tun b'olu bolo kunun k'o b'o politique bila partenariat gagnant ko o ni Mali ko Asimi b'a ka téléphone yɛrɛ ta u ka député bɛ na sigi ka kuma Macron k'a b'a ɲini a ka député bɛɛ fɛ i y'a faamuya n'u b'u ka politique changer u ka décision ta n'u t'u ka politique changer n'o bɛ to kɔrɔlen de kan ko n'o kɛra i y'a faamuya la Faransi ta bɛ tiɲɛ quoi n'u tora kɔrɔlen kan o ni mɔgɔ si tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ n'o ye kura ta a ka ca Ala fɛ o ni Afrique bɛ se ka bɛn a y'a ka député bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a député bɛ na kuma n'u kan ka to kɔrɔlen de kan walima n'u kan ka kura de ta partenariat gagnant ka baara kɛ tiɲɛ kan ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma n'o bɛ na kura ta alhamdulillah n'o m'o kura fana ta tant pis pour eux Mali taara Niger taara Burkina taara wa diɲɛ bɛɛ tigɛlen bɛ Faransi la parce que u ka politique ye blague tuer de u ka politique man ɲi Macron yɛrɛ bɔra o kalama bi a b'a dɔn k'a fɔ u ka politique tɛ marché n'an tun m'u ku tigɛ o tun tɛ sira minɛ n'i ma numu ku tigɛ a tɛ bɛn ɲɛnama dilan n'i ma numu ku tigɛ a tɛ daba ɲɛnama dilan a tellement ka n'u can k'u lebu yira diɲɛ na k'u sigi u sentɛgɛ kɔnɔ Macron ko faut que Faransi k'a ka politique changer politique min bɛ Faransi bolo ani mɔgɔ si tɛ bɛn politique Faransi ka politique ani jamana si tɛ bɛn fo k'u ka dɔnso kura ta politique min b'a to ni jɛmaw bɛ k'u fɛ u ka kafiriya dabila ka juguya dabila ka mɔgɔ faga dabila k'u ku tile fali sanfɛ Macron in de ɲini a ka député fɛ n'u ma sɔn fana n'u tora kɔrɔlen kɔ Macron ko k'u b'u kɔfilɛ u tɛ mɔgɔ ye u b'u ɲɛfilɛ u tɛ mɔgɔ ye Macron de bɛ ka nin fɔ dɛ wa ni kafiri min bɛ tila tuguni ka t'i jɔ CEDEAO comment ça s'appelle Niger ka coup d'état olu ma jɛn ne petiti patata a ka politique in de y'aw nɛgɛ bɔ mɔgɔ la aw sɔn de bɛ k'aw kɛlɛ aw jogo de man ɲi n'aw yɛrɛ bɛ k'a faamuya alhamdulillah n'aw yɛrɛ bɛ ka t'aw sigi bi ko a ka politique in changer a ka courage ta alhamdulillah a bɛ kunu nin bɛɛ kɔfɛ parce que foyi t'aw ka dugukolo duguma Ala ma hɛrɛ foyi de nɔgɔya aw ye aw bɛ balo mɔgɔninfinw de joli la aw bɛ balo mɔgɔninfinw de nɔfɛ n'aw ko k'a bɛ taa olu faga k'u bololafɛn ta maa si tɛ dangaden ye tuguni wa bɛɛ bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na n'aw tun ka ɲi aw tɛ gɛn n'aw tun ka ɲi mɔgɔ si t'aw bila i y'a faamuya b'a la aw kelen na voilà mais aw man ɲi de o de la diɲɛ bɛɛ tigɛra aw la Marɔku filɛ nin ye k'aw ka balo lasegin diɲɛ maa bɛɛ ɲɛna a maloya ka bon a ka bon hakili ma Marɔku k'u ka dɛmɛ lasegin o ni Mali tɛ o ni Marɔku tɛ o ni Algérie tɛ o ni Russie tɛ hali Europe bilahi Faransi n'olu tɛ Europe bɛɛ tigɛlen bɛ Faransi la Macron yɛrɛ y'a fɔ k'ale kelen de bɛ ka Niger kɛlɛ kɛ ko ni Niger kɛlɛ ko n'ale y'a gagné ko Europe bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais ko n'ale perdra Niger la ko Europe bɛɛ bɛ a tɔɔrɔ sɔrɔ Macron de parce que Europe bɛɛ tigɛra u ka politique la a si Macron kɛra comme gɔn kelen na bila a bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka solution ɲini walasa u bɛ se k'u ka politique yɛlɛma o ni jamaw ka taa ni ɲɔgɔn ye mais politique kɔrɔ mun b'u bolo n'u m'a bila u ni mɔgɔ si tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bɛ t'u kɛlɛ na comme gɔn kelen na bila n'o ye kura ta ka baara kɛ tiɲɛ kan o ni mɔgɔ bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye kuma fɔ n'a ba filɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye comment ça s'appelle Issa Kawujimi an bɛna ale kumakan kala an bɛna cancani de daminɛ sisan voilà an bɛna gosili de daminɛ an bɛna Issa Kawujimi an bɛna ale lamɛn ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la an y'a fɔ ko ninnu ye dangadenw de ye an ka Issa Kawujimi lamɛn. C'est-à-dire que cette question, ne y'a fɔ ko ne tɛ to kuma kelen kan mɔgɔ dɔw k'a b'a fɔ bi cu sini a b'a fɔ ca mais élection tɛ se ka kɛ o kɛcogo b'a la voilà élection tɛ kɛ wa ne yɛrɛ tɛ élection ko la laisse-moi finir mon frère élection tɛ se ka kɛ n tɛ élection ko la ne de y'a fɔ élection ka kɛ bi ne tɛ élection ko la. Mais laisse-moi répondre. Et on est d'accord. Et Syria. Moi, je ça pose la question. Élection, c'est qu'elle est élection là. Et je ne suis pas partisan d'aller à des élections, comme on le dit que des dates fétiches là, je suis plus dedans. C'est-à-dire que Bacler était élection, c'est qu'elle. Au même moment, nous avons un bateau me fera, me fera à des milliers de personnes. Quand Koutourou be attaqué. Mais est-ce que nous avons mis Djamana fait bika dans l'élection au Kuba Fidala? Maintenant, la question. Qu'est-ce qu'il faut faire pour que Amseka Beko dans la Jamana Kishi?
Quand le pays est en danger, il faut sauver d'abord le navire, le bateau Mali. Est-ce que ce n'est pas vraiment une expression criminelle aujourd'hui? Je dis aujourd'hui. Non, laisse-moi finir. Mais la politique, c'est le réalisme. C'est la flexibilité. Maintenant, élection qui est balayée, à qui la faute? Pourquoi moi c'est la sécurité améliorée pour faire les élections? Pour moi, c'est le gouvernement. Donc il faut mettre ce gouvernement à la côté. Deuxième, il faut un gouvernement d'union nationale sur la base de ce que j'ai proposé, que le président rencontre toutes les forces vives de la nation. Kaujim isara ibalola mosika siratila ekra barka banen denye yukuma kante mina hari ka du kono Albert Mali ibe tête de mort bla dabla quoi morombe akote ibe ka tête de mort dabla et tête de mort bla iba dabla quoi sinon bi bloqué quoi Albert ibe tête de mort dabla quoi kana tête de mort bla sinon be mo ka vidéo tike voilà Kaujim isara ibalola mosika siratila e nyugumbe har ka bla la. Bon, abaka ni kuma kɔrɔ dɔn attaque min kɛra an ka bateau min attaquera o de nisɔndiya b'u la o de diyara u ye o de la tari sigi ko élection tɛ kɛ kuma in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ olu ka laɲini ye u ka laɲini tɛ foyi ye bi maliyɛn bɛɛ ka sa parce que olu malola u ta tiɲɛna u ɲugun bɛ bɛɛ la olu kɛra su ye u tɛ se ka ko dilan tuguni a bɛ t'i sigi ko élection tɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ yɛlɛ a la ko non ko kana yɛlɛ a la dɛ. Ko élection tɛ se ka kɛ ko parce que attaque bɛ kɛ ka fan bɛɛ u ka laɲini nin de ka d'u ye u bɛ fɛ nin de ka kɛ sinon e sara i balola bi mɔgɔ mago b'i la élection ka kɛ jɔn bɛ kumakan ta ka baara kɛ n'a ye tuguni Mali kɔnɔ élection kana kɛ jɔn de bɛ e kumakan ta ka baara kɛ n'a ye tuguni jɔn de bɛ tugu e kɔ jɔn de bɛ da e la tuguni jɔn de bɛ kɛ e fɛ hali ka parti a mɔgɔ bɛ démissionnera ka bɔ a kɔnɔ pewu Issa Kaujimi e dala kan tɛ ci ka cɛ wa e tɛ don da la tuguni. Kono élection tɛ se ka kɛ kɔnɔ ku i kumakan ni kɔnɔ ku bɛɛ de ye kelen nafa tɛ e la woloku tɛ e la hali ni e donna arijinɛ kɔnɔ i bɛ bɔ tuguni a ni tiri sigi ne de y'a fɔ ko élection ka kɛ mais bi élection tɛ se ka kɛ élection tɛ kɛ wa a donna ta bɔra ta nka cɛ walayi ninnu bolo k'anw ye dangadenw de ye quoi ninnu bolo k'an bɛ ji min na ninnu de ye ninnu bolo k'an bɛ ka réfléchir n'an galaka kolo de ye ma da i la o ka fisa n ka da i la ka tila ka tigɛ i la Kaujimi e kɛra su de ni sara i tɛ se ka wuli tuguni n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma a bɛ k'i moke bɔ an ka tɔɔrɔ la i y'a faamuya la a bɛ ka yɛlɛ an ka degun na tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ o de bɛnnen b'u ma sinon bɛɛ tun tununnen don u bɛɛ tun bɛ wo kɔnɔ yen mais depuis bateau attaquera u bɛɛ bɔra u bɛ ka vidéo kɛ parce que a bɛnn'u ma de a diyara u ye de n'i tiri sigi k'u bɛ kuma bana mini e sara i balola Kaujimi e yɛrɛ b'a dɔn ko e tɛ se ka ci ka ci tuguni nin ye kɛlɛ in su ye i ɲugun bɛ hali i muso n'i denw na parce que i da bɛ mugu bɔ i da bɛ ɲɛɲɛ bɔ hɔrɔnya tɛ sɔn a ma i da bɛ mugu bɔ i da bɛ ɲɛɲɛ bɔ a n'i tiri sigi ko élection tɛ kɛ tuguni n ka cɛ maa si tɛ e bo visé yan maa si de tɛ e bo visé maa si tɛna kɛ e fɛ tuguni i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fu i bɛ k'i ka énergie perdre fu a bɛ kuma kuncɛ ni min ye ko gouvernement d'union ka sigi gouvernement d'union ko ka sigi gouvernement d'union kɔrɔ ye mun ye bɛɛ ka don dangaden tɛ don nin fanga in kɔnɔ tuguni an balolen ɲɛna yan faso kunmasuluden a tɛ don nin fanga in kɔnɔ tuguni an balolen ɲɛna yan ka t'i n ko ninnu bolo k'anw ye nun sɔgɔtɔw de ye quoi ale bolo n'an ko n'o élection tɛ se ka kɛ wa élection yɛrɛ tɛ kɛ an ka mɔgɔw b'ale wele ka na a da don tulu la mais c'est fini pour toi i bɛ sa kasankɛ bitigi kɔnɔ ye n ye n kali ala la kasankɛ bitigi i bɛ sa kɔnɔ ye e tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke tuguni parce que i ɲɔgɔn dangaden ma wolo planète sanfɛ cɛkɔrɔba min ye tɔgɔ d'i ma ka jamu d'i ma i bilala o fɔlɔ la yan M5 min ye tɔgɔ d'i ma ka jamu d'i ma i bilala olu fana la yan Assimi min y'i ta i y'a faamuya b'a la k'i bila assemblée kɔnɔ i bilala olu fana la Kaujimi kɛra n ko e kɛra su de ye quoi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma e kɛra su de su e dati banna i sara k'i kɛra komi wulu fatɔ quoi n'i taara i sigi ka kuma i kɛra komi comédien i m'a ye i bɛ kɛnɛ min kan mɔgɔ bɛ ka yɛlɛ i la i kɛra komi fatɔ an taara élection na an ma taa élection na mun bɛ s'i ma an taara élection na an ma taa élection na mun de bɛ s'i ma
jama b'i kɔ wa sanga b'i la wa dawula b'i la wa jɔyɔrɔ b'i la mali kɔnɔ wa nafa b'i la wa e tɛ se ka tiga ci tuguni e da dun kun an ka élection baliya la a b'i ɲɛ sira la jɔn bɛ tugu e kɔ tuguni jɔn bɛ kɛ e fɛ tuguni personne i ka nin fara i ka dɔn ta kan n'i bɛ se k'i doni jigi ka bɔ mali ko la alihamudulila n'i tɛ se k'i doni jigi e kumakan tɛ marché mali kɔnɔ tuguni kaw jim n ye n kali ala la ala min ka bon ka kan ni maliyɛn y'i bila y'i bila de danbe kisɛ kelen a tɛ e la batara den i somɔgɔw yɛrɛ bɔra fo ɲɔrɔ ka na i kama k'i k'i da bɔ politiki la mais komi i ye dangaden de ye danga safinɛ kunba danga in bɛ ku i la an ka élection kɛra o a ma kɛ o a tɛ ɲɛ sira la e wa maa si ka danaya t'i kan tuguni an tɛ gouvernement diɲɔ sigi dɛ an bɛ taa i y'a faamuya b'a la an bɛ da de yɛlɛ diɲɛ bɛɛ kana don an ka fanga kɔnɔ ka da yɛlɛ diɲɛ bɛɛ ka n'i sɔrɔ a kɔnɔ ye gouvernement ka ci gouvernement diɲɔ ka da yɛlɛ mɔgɔw ka don a kɔnɔ jɔn de bɛ don a kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ olu bɛ k'u ka baara kɛ an mago tɛ foyi la tuguni on change pas l'équipe qui gagne équipe min bɛ ka bi don an b'a changer mun na ninnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ mali fɛ mali ko tɛ u ɲɔgɔn denkolon denma wolo diɲɛ dugukolo sanfɛ mais danga min b'aw kɔ a bɛ ku aw la bilahi n ye n kali ala la danga min b'aw kɔ a bɛ ku aw la fɛnna bɔnɔ ala jugu bɔnɛma wolo dangaden sɛfu dangaden kuntigi bɔnɛma wolo 4 vice-présidents de CNT a ma se ka mali jɔ ka to CNT kɔnɔ ni tiri ku sigi médiaw ɲɛfɛ ye non ko élection kana kɛ e kumakan bɛ se ka mun de dilan mali kɔnɔ ne ɲɛ t'o de la o e kumakan bɛ se ka mun de dilan mali kɔnɔ zéro e kumakan tɛ se ka foyi de dilan mali kɔnɔ k'aw jimi hali den min bɛ wolo bi o kumakan bɛ se ka minɛ ka tɛmɛ e kan parce que mɔgɔ ma tugu o kɔ kuma ma se ka tigɛ a la mɔgɔw tugura e kɔ o tigɛra i la yan mɔgɔw tugura e kɔ o tila ka tigɛ e la yan an ye élection k'an b'a ta mun bɛ s'i ma barika bɛ da la kan na ale bolo n'ale ye nin fɔ a élection tɛ se ka kɛ tuguni Asimi b'a wele laɲini fɔlɔ de b'a la dɛ kelen laɲini fɔlɔ o ye ka moke bɔ an ka tɔɔrɔ la an ka tɔɔrɔ ka yɛlɛ a la laɲini filanan o bɛ se k'u ta cogo min na k'u don fanga in kɔnɔ ne y'a fɔ n ko ɲɔgɔn dangaden tɛ waati min na kasanke tɛ marché waati min na mɔgɔ tɛ ka kasanke san e bɛ CNT kɔnɔ ka tila ka taa kɛlɛ tigɛ olu ɲɛmɔgɔw la o y'i fili kɛnɛ ma dangadenya tɛ tɛmɛ o kan kasanke i bɛ tila kun na mɔgɔ tɛ kasanke yɛrɛ yelen fɛ mɔgɔ tɛ fɛ ka kasanke sa parce que mɔgɔ si tɛ saya fɛ ala ye garijɛgɛ kasanke feere de la o kɔnɔna na i ye sansi sɔrɔ ka don CNT kɔnɔ i bolo kiri yɛrɛ kala ye an taara élection na an ma taa élection na foyi tɛ s'i ma le petit con fɛn bɛ yɛlɛ la fɛn ne yɛrɛ t'a dɔn média minnu fana bɛ taa nin lamɛn quoi o de bɛ ne tɔɔrɔ quoi an tɛ fɛ ka nin kumakan yɛrɛ mɛn diɲɛ kɔnɔ parce que nafa t'a la bɔn fu sa fu don mais média ta ɲinina den ninnu olu de bɛ taa micro sigi nin da la mɔgɔ min ɲugun bɛ hali kabila la mɔgɔ min ɲugun bɛ hali a yɛrɛ ka denbaya la o de bɛ taa ɲininka sanga nin waati bɛɛ nin bɛ se ka ci ka ci ya nin bɛ se ka ci ka ci ya wa ninnu mana kɛ fɛn fɛn fɛ ala bɛ barika bɔ a la u mana don ko o ko la ko o ko de la a tɛ ɲa u mana don ko o ko la ala tɛ barika don a ko la mais c'est décevant c'est honteux cɛ i doni jigi ka bɔ mali cɛ jigi ne cɛ warilayi bila hali k'i doni jigi ka bɔ nin bɛɛ la quoi cɛ i ɲugun banna bilahi i ka kabila bɛ malo i ka kabila bɛ malo e ka lagasaden sigilen lajɛ n t'a dɔn nin bɔra dugu jumɛn na quoi e k'a sigilen lajɛ a tugura Diko kɔ yan ka sanga sɔrɔ ka Diko denmuso sɔrɔ ka tila ka taa bila Diko la k'o nɛni k'o lajɛ a b'a bɛɛ ɲɛna dɔgɔyama min bɛ cɛkɔrɔba in kan nin dangaden de y'a lase a ma ka bɔ o la ka don M5 kɔnɔ M5 kɛlɛ bannen mɔgɔ minnu y'ale dɛmɛ ko 91 mɔgɔw don k'u ka taa retraite la don min na u tun bɛ fara ɲɔgɔn kan a ma dɔn ko 91 mɔgɔw don don min na u tun bɛ fara ɲɔgɔn kan a ma dɔn ko cɛkɔrɔbaw don kɛlɛ gagnenen k'a bɛ kɛ olu ma fisuruwale ye ala tɛ barika don fisuruwale la fisuruwale hali jahanama bɛ siran ɲɛ a bilala bɛɛ la a tugura Asimi ninnu kɔ Asimi imperturbable Asimi ye ala ye Asimi ye kira ye Asimi ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ kalo kelen kalo fila ko Asimi fana tɛ se e ye mun den modèle ye e bɛna kuma jɔn de ɲɛna n'u b'a ta ka baara kɛ n'a ye e kumakan bɛ se ka mun de o tuma na ne yɛrɛ an sara ka kunu de ya
an sara ka tila ka na de ya an taara lahara ka tila ka segin de ya mais je comprends pas jɔn de bɛ da e la tuguni personne mɔgɔ si tɛ danaya da e kan tuguni sa k'aw dimi e kɛra i ba sinamuso sago ye e wa hali k'i ju minɛ ka bɔ an ta la parce que i ye mɔgɔw tɔɲɔ i dabaraba in bɛ mali ko in na mɔgɔ t'i fɛ ala jugu k'a firi bɔnɛma wolo ni ɲɔgɔn dangaden ma wolo hali arasa fana ka fisa ni nin ye hali arasa baci fana ka fisa ni nin ye mɔgɔ minnu diɲɛ bɛ tuguru kɔ u kɛra juguw sago ye waati min na k'olu bɛna kuma développer maliyɛn jumɛn de bɛ n'a ma danaya da aw kan maliyɛn jumɛn de bɛ n'a ma kɛ aw fɛ mais a ye bɛɛ jigi kari ka bɛɛ lamaloya e de bɛ n'i sigi ko non ko élection tɛ se ka kɛ mɔgɔ min ko kunu ko an ka taa élection na o sigilen b'a malo kɛnɛ kan bi ko élection tɛ se ka kɛ i sara i balola maa si t'i fɛ i kɛra ɲuguntan fɛn ye i ye kabila kuma sulu k'i ba kuma sulu k'i denw kuma sulu k'i muso kuma sulu nafolo nɔfɛ a bɛ sɔn ko bɛɛ ma diɲɛ denya nɔfɛ a bɛ sɔn ko bɛɛ ma mais ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya yan ko k'i tɛ ala ka nɔgɔya hali n'a sara ka kun e tɛ don da la hali bilakoro ka bugɔ a tɛ kalifa e la tuguni kabila kɔnɔ hali kabila kuma a tɛ sara e la hali du kuma a tɛ sara e la tuguni c'est fini pour toi e kɛra su de ye n'i sara i tɛ se ka jɔ tuguni n'i sara i tɛ se ka dumuni kɛ tuguni n'i sara i tɛ se ka kuma tuguni n'i sara i kɛra pubɛli ye i kasa mɔgɔ si tɛ fɛ k'a mɛn e kɛra ɲuguntan fɛn de ye pubɛli i kasa bɛ ka bɛɛ déranger ala jugu bɔnɛma wolo e dalakan bɛ jate yan ne de tun ko k'an ka taa élection na bi an kana taa élection na mais va te faire foutre va te faire foutre hali bilakɔ ka fisa ne ye. c'est-à-dire que cette question ne y'a fɔ ko ne tɛ to kuma kelen kan mɔgɔ dɔw k'a b'a fɔ bi cu sini a b'a fɔ ca mais élection tɛ se ka kɛ o kɛcogo b'a la voilà élection tɛ kɛ wa ne yɛrɛ tɛ élection ko la. Laisse-moi finir mon frère. Non, c'est même pas la peine quand une vidéo jouer quoi. C'est même pas la peine. Arrête. C'est que hara yɛrɛ ɲugun b'a yɛrɛ la quoi. Bɛ ka kuma yɛrɛ ɲugun b'a yɛrɛ la. A ɲugun b'a yɛrɛ la. I bɛ dangaden sɛfu min ɲini diɲɛ kɔnɔ dɛ nin don. Wa nin tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo mɛlɛkɛ. A y'a sɛbɛn a ka bila ye. Wa maa si tɛ don an ka fanga in kɔnɔ. Dangaden tɛ don a kɔnɔ tuguni. Ni Asimi ye aw ta an b'an da bɔ Mali ko la k'an ka nationalité falen. Ni Asimi ye aw ta n ye kale ala la an b'an da bɔ Mali ko la k'an ka nationalité falen. Parce que aw ye dangaden alakaliw de mun de bɛ Mali kɔnɔ ni maliyɛnw b'a kɛ aw ye mais a ye maliyɛn bɛɛ janfa le plus con indigne malhonnête dangadenw ka dangaden hali ne ye nin bila alijinɛ kɔnɔ a bɛ boli ka taa don jahanama kɔnɔ parce que dangaden don an taara élection na an ma taa élection na mun bɛ s'i ma barika bɛ e la e bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan e bɛ se ka ko dilan tuguni wa e bɛ se ka ko ɲɛnabɔ wa mun nafa bɛ e la e dalakan bɛ se ka mun de dilan Mali kɔnɔ la question est là. An tɛ taa élection na tuguni jɔn de bɛ kumakan ta e ka tɔn min b'i bolo i sera k'o jɔ fɔlɔ wa i ka du min b'i bolo i sera ka dilan e sera k'i yɛrɛ jɔ fɔlɔ wa jɔn de bɛna tugu e kɔ jɔn de bɛna da e la jɔn de bɛna kumakan ta wulu teri jɔ sugu la dɔrɔn ka kule wu a banna sinon foyi tɛ yen hali k'i nin bɔ nin ko sugu na quoi hali ni ne tun b'i place la quoi n tun bɛ juru don kan na k'an yɛrɛ faga la honte n bɛ tɛmɛ e la. Parce que nafa tɛ e la e kɛra jugu sago ye an bɛ na comment s'appelle Zanbe Konate a ye Zanbe Konate lamɛn dɛ e ala ne t'a dɔn an ka a y'a lamɛn dɛ a bɛna min fɔ Zanbe Konate. N kɔni bɛna proposition dɔ kɛ a bɛ se ka kɛ a tɛ diya u ye comme MINUSMA wulila ka bɔ yɔrɔ caman na intérêt logistique kama u k'a essayer u k'a fɔ MINUSMA ye a ka to Tombouctou ani Tawudeni ale ni Gawo yanfan ninnu na MINUSMA ka to yen nɔ pour que k'an dɛmɛ logistique yɔrɔ la ani information yɔrɔ la parce que ɲɛ bɛ fɛn min natɔ la. n bɛ nin jugu sago den in lajɔ an ka faamaw kan ka taa ninnu minɛ k'u don kaso la barika bannen den u ka kize de filɛ nin ye yirisun arasa ka kize de kɛra nin ye maintenant CDR Media yirisun kɔrɔ ne ye yirisun min sɔrɔ u b'u t'u sigi kɔrɔ yen nɔ ka yen kɛ kize ye ka yen kɛ media ye barika bannen den aw ma se k'aw yɛrɛ jɔ a bɛ se ka jamana de jɔ MINUSMA tɛ to Mali kɔnɔ dɛ an bɛ taa diɲɛ bɛɛ de ta ka na sigi Mali kɔnɔ barika bannen den ne yɛrɛ t'a dɔn anw ka kiiritigɛla ninnu ɲɛ tɛ ninnu ka vidéo ninnu na dɛ den jugu den ninnu a y'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la den jugu den ninnu a y'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la walima k'u bɛɛ faga u ta tɛ Mali ko ye bi u ta tɛ Mali ko ye sini waati min na jamana bɛ ka décision ta ko MINUSMA ka bɔ yen i bɛ faso kumasulu den dɔw de ye ko MINUSMA ka to Mali kɔnɔ ko parce que ko an ka sɔrɔdasiw tɛ se ka jamana lagosi
Quand on a sur la sous desra, quoi c'est tout ya dabali tout ye. Ni ministre ma mato ko mali be jeni. Zambe de be kan info mali kono. Bet loba la benya bala. Hein? Ni insiki kani mo nogole nunu laje quoi. Ou hene de be na quoi. Ni ne insiki kani barka banen de nunu laje quoi. Ou hene de be na quoi. E ka laje. Ou ka kize de fleur iri sun. Asigile fleur iri de korota. Fo kongo kono. E massa. Ni besika mu de nyana bo jinya kono. Mɔgɔ min ma hala ka na sɔngɔ sɔrɔ ka ya faamuya wala ka muso n'a denw balo mɔgɔ min ma se ka hali du jɔ ka muso n'a denw bila a kɔnɔ o barika bannen den ninnu de sigilen bɛ k'o bɛ juguw dɛmɛ jamana kan an jugula mɔgɔw ka t'olu ka wari minɛ k'o bɛ jamana buruja ko minisima ka to mali kɔnɔ parce que an ka sɔrɔsiw dɛsɛra depuis bato attaquera nin dangaden ninnu bɛɛ bɛ panpan na depuis bato in attaquera nin dangaden ninnu bɛɛ bɛ panpan na Touré bɛ ninnu bɛɛ ka vidéo ye Pourkera Touré a bɛ nin vidéo ninnu bɛɛ ye Wati minanga baton atakera dobe ko ken nisonje dobe ka jamana lagosi dobe ka anga surasu lagosi ko ni minisima mato mali kono ko malen bebe sa ni minisima mato mali kono ko anga surasu desra ko na fatula benyana non souvent quoi ça te fait mal anga boy ala me mo mune jamana na folo fana sun abena min folu ka ko la anga la me parce que injustice bɛ yɔrɔ yɔrɔ o jamana tɛ bɔ nɔgɔ la o jamana kɔnɔdenw tɛ bɛn kelen ma kiri tilennen tɛ ni kiri tilennen tɛ o jamana kɔnɔdenw o fan bɛɛ tiɲɛni de bɛ yen nɔ bon i y'a fɔ ko minɛli bɛ ka kɛ plus précisément opérateur économique bɛ ka minɛ politiciens ministres kɔrɔ an yɛrɛ y'a mɛn ko haute cour de la justice président kɔrɔ k'o fana taara MCA la bon n bɛ se ka proposition k'o la ka ɲini kiri tigilamɔgɔw fɛ maaw bɛ maa la hali n'a sɔrɔ u ye ko kɛ ne bolo mandat dépôt tun tɛ o yɔrɔ la précisément chambre de commerce tigi Bakari Togola chambre de commerce président kɔrɔ monsieur Batili Youssou Batili ni ma fili ale les Bakari Togola olu n'a ɲɔgɔnna olu si janfalen de don c'est des gens u si janfala u tɛ se ka boli ka taa yɔrɔ si Dans yɔrɔ t'u la ne bolo kan ka mun kɛ nin video in filɛ nin ye hali ni y'a ci Touré ma a tɛ minɛ n t'a dɔn fɛn min b'a ni CDR mɔgɔw cɛ a bi ca mun taara Mali la n y'a ka dossier bɛɛ di Touré ma Touré y'a wele de ka taa kangari d'a ye n y'a dossier bɛɛ ci Touré ma a y'a wele ka taa kangari de d'a ye hali ni ye nin fana ca ma d'a la peut-être ani CDR mɔgɔw bɛ alliance de b'u ni ɲɔgɔn cɛ je sais pas justice ka ziw minɛ ko n'o ko man ka minɛ k'u si kɔrɔbayara bonya tɛ sijɛ ye bonya ye kɛwale de mɔgɔ minnu y'an fa n'an baw faga an ka kiritigɛlaw y'u minɛ jamana kɔnɔdenw ka laɲini nin bilakoro fara saba sigilen b'a kujalan kan ko na ko k'u bila ko cɛkɔrɔbaw don k'u si janfara a bɛ ka nin fɔ ka to Mali de kɔnɔ sariya bɛ min justice bɛ min taariba minɛna o don comment ça s'appelle mɔgɔ caman bɛ ka minɛ mais nin filɛ nin ye kuma min fɔ a ka jugu ka tɛmɛ ninnu bɛɛ ta kan nin ye jɔn de ye k'a bɛ taa sigi ko Bakari Togola ni fɛn ninnu man ka minɛ lui le qui nin ye jɔn de ye n'a bɛ taa sigi a fila baara kan ko Bakari Togola ninnu man ka minɛ logo ci la ka t'i sigi k'ale b'a da don politique la minisima ka to Mali kɔnɔ Bakari Togola ninnu man ka mɔgɔ minnu ye faso nafolo suɲɛ k'olu man ka taa kaso la k'u si kɔrɔbayara n'o tun ye e ba ka nafolo suɲɛ walima k'e fa ka nafolo suɲɛ walima e ka lɔgɔ ci wari ninnu ka taa bɛɛ suɲɛ e kɔfɛ i tun tɛ miiri o bilali la o bilali tun tɛ diya e ye aya marakaw ka kuma kara muɲɔ na wandi tu gɔnyɛ ye ninnu de anw tɔɲɔ o bɛɛ bɛ sa kaso la ye ni yɛrɛ ye jɔn de n'a bɛna ko anw ka kiiritigɛla ko kiiri tɛ ka tigɛ tiɲɛ kan k'o tɛ ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan a bɛ ka nin fɔ ka to Mali kɔnɔ mais ça me fait mal Zambe bɛ ka nin fɔ ka to Mali kɔnɔ Touré tulo b'a la kiiritigɛlaw tulo b'a la petini bɛ ka jamana buruja a même moment fanga dɛmɛbagaw bɛ ka minɛ a même moment mɔgɔ minnu bɛ ka transition dɛmɛ olu bɛ ka taa kaso la Mamtami ni ye jɔn de n'a bɛ t'i sigi ko Bakari Togola ninnu man ka minɛ ko parce que k'u sɛgɛnna min tun bɛ haute cour de la justice ya ɲɛmɔgɔ la centaine de milliards o de suɲɛna ye k'o man ka minɛ ni ye jɔn ye Batara den ɲugun bɛ bɛɛ la mɔgɔ min ne yɛrɛ ta don e k'a lajɛ a sigilen filɛ yɔrɔ min yɛrɛ la nin de kɛra ka kize sa yiri kɔrɔ yiriba kɔrɔ de kɛra ka kize sa barika bannen den ninnu k'u bɛ kize jɔ depuis 1960 bolo dɛsɛra u sigilen filɛ yiri sun de kɔrɔ Bakari Togola tɛ bila de an b'i fa de bila
ni battra de ni cɛ ka ne to sɛdɛrɛ kɔnɔ n ye 4000 de caman an tɛ a banna n t'a dɔn mun yɛrɛ mayo jumɛn don buwaka bila n ko a ko mayo de a ko o t-shirt a ko duluki dilan k'a ci ma 4000 n y'a cɛ ma duluki ma sɔrɔ 4000 ma sɔrɔ fantanden mais c'est pas la peine quoi mais n'an bɛ taa an bɛ se waati dɔ la e tun bɛ ka ɲini Bamako y'i dogo ni tile fɔlɔ la fana ɲɛ b'i la pampana bateau in attaqueli de bɛnnen d'u ma bateau in attaqueli de diyar'u ye bateau min attaquera i y'a faamuya bala bilahu bɛɛ bɛ ka nisɔndiya n'o ye u balimaw ka saya o de bɛnnen d'u ma MINUSMA ka to Mali kɔnɔ dangaden waati min na maliden bɛɛ bɛ k'a fɔ MINUSMA ka taa e bilakoro fɔra saba sigilen b'i ko kan ko non ko MINUSMA ka to yen ko an ka sɔrɔsiw dɛsɛra ko nafa t'an ka sɔrɔsiw la diɲɛ bɛɛ tulo bɛ nin na mais c'est honteux. Voilà n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ n bɛna komi heure sera n bɛna laban ni T-Series ye kunun n ye video kɛ T-Series kan k'a yira a la k'a fɔ a ye nkalon tigɛ T-Series ye nkalon tigɛ a ɲɔgɔn nkalon tigɛ la den tɛ yen T-Series ko i y'a faamuya b'a la ko an ka bateau attaquera ko an ka comment ça s'appelle chef d'état-major k'a nana kuma français de la k'a ma kuma bamanankan na ko jamana kɔnɔdenw tɛ français mɛn k'u bɛ bamanankan de mɛn ko ni kojugu kɛra Mali kɔnɔ k'u tɛ o adressé population na k'u bɛ t'o adressé kɔfɛmɔgɔw de la ala ma ye kira ma ye il part dans le vide a bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a bɛ kuma fɛn kan fɛn min preuve t'a bolo fɛn min dalilu t'a bolo fɛn min ma kɛ a ɲɛna an y'a cancanya a bɔra tuguni dɛ ko Sogɛli ka video kɛlaw ni Sogɛli ye n bila video kɛla ala kana ɲa da kira kan ni Sogɛli bɛ n bila video kɛla ala kana ɲa da arjinɛ kan ni Sogɛli bɛ n bila video kɛla n kana wuli ka bɔ nin sigiyɔrɔ in na yan danga safinɛ kunba nkalon tigɛla hɔrɔnya kɛnɛ kan e kan ka kɛ cogo di an ka T-Series lamɛn dɛ an y'a canca a bɔra tuguni ko Sogɛli ka video kɛla ko an kan ka ɲɔgɔn minɛ sisan de ko an man ka ɲɔgɔn buruja sisan an man ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma sisan n t'a dɔn n y'a ka vocal yɛrɛ bila yɔrɔ min na i jɔ n k'a lajɛ. Assalamu alaikum. Balayara. Nin ye mɔgɔ minnu tigɛra la quoi mɔgɔ caman ye vocal ci ma k'u tigɛra la ko a ɲugun bɛ bɛɛ la i jɔ n k'a lajɛ est ce que a ka fɛn yɛrɛ non m'a bila ka na sini bɛ na komi n ka aide sera sini bɛ na o décortiquer quoi. Sont livrés à eux-mêmes. Non nin tɛ a bɛ hakɛ to ma T-Series kunun a ye vocal dɔ kɛ Sogɛli a kɛ ala kama tɔɔrɔ de bɛ Mali kan an ka ɲɔgɔn minɛ mais Sogɛli t'o kɛ dɛ Sogɛli b'a ka video maniw bila ale kama Faransi ta ani Ameriki ta o bɔra ale T-Series kama ka nkalon d'ale la mɔgɔ si ma nkalon da i la yan a fɔra dɔrɔn k'i ye nkalon de tigɛ n'i ma nkalon tigɛ bɔ ni preuve ye bɛɛ ni preuve ye ka yira bɛɛ la mais i ye nkalonfin de tigɛ jɔn bɛ da i la jara kumana bamanankan na Mali bɛɛ y'a mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ mais i t'i sigi wɔnzɛrɛn kan ko non ko an ka ɲɛmɔgɔ ko mago tɛ jamana kɔnɔdenw na k'u taara kuma français de la ala ma ye kira ma ye cɛ kumana bamanankan na danbe kɛnɛ kan i kan ka cogo di ne y'a fɔ aw ye ko ninnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn i y'a faamuya b'a la fangako fa de b'o la depuis Mariko gɛnna a y'a ka wulumuso bila u ka kule wo barika tɛ wulumuso min na depuis Mariko ta tiɲɛna a y'a ka wulumuso bila e ni Mariko si tɛ se ka ci ka ci Umaru Mariko e ni o mɔgɔ fila si tɛ se ka ci ka ci Mariko ta kɛra i y'a faamuya b'a la n t'a si dɔn ye i y'a faamuya député kunturu o de filɛ Faransi a sans papier a bɛ si mɔgɔw ka dilan dugu ma a bɛ ka taa maafe dun fa ye la i y'a faamuya b'a la duloki kelen u bɛ se ka semaine fila k'a la aw bɛɛ ye u dangaden kelen de n'i taara ko e bɛ taa Sogɛli y'a ka video maniw bila o ka bɔ mɔgɔ si Sogɛli m'a ka mɔgɔ si bila k'u ka bɔ i ye nkalon de tigɛ ne nana i ka nkalon jɔ i la yan i ko cɛ ma kuma bamanankan na ne nana yir'i la k'a fɔ a kumana bamanankan na i tun kan ka bɔ k'o kuma de kɔ kari mais n'i t'i nɔrɔ Sogɛli la Sogɛli bɛ e lamɛn wa temps bɛ Sogɛli bolo k'e lamɛn wa Sogɛli n'est pas de temps Sogɛli jamana kunturu ka ministre o bɛ e lamɛn cogo di Sogɛli bɛ se k'an bila video kɛ la cogo di ne yɛrɛ ta n ko tellement que ninnu bɛ nkalon tigɛ ko an ka cɛ lamɛn cɛ bɛna kuma dɔ fɔ bilahi tiɲɛ don kunun ye video kɛ bilahi mɔgɔw jiginna kan ko a ka bɔ hakili ma a ye cɛ ka vocal lamɛn dɛ. Wallahi a ye taa fɔ T-Series ɲɛna ko a ka nkalon tigɛ dabila T-Series e nkalon tigɛla i ɲɔgɔnna nkalon tigɛla den tɛ dugukolo in sanfɛ wa a filɛ nin ye nin nkalon filɛ ka jɔ i la ko an ka ɲɛmɔgɔ k'u ma kuma bamanankan na k'u taara kuma français de la a b'a filɛ nin ye han mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i balo kɛ nkalon tigɛ ye tan han depuis e kumana Russie Poutine ni Prigozhin ka ko la dɔrɔn c'est à dire T-Series yɛrɛ ne c'est à dire a bɔra ne tigɛ fila yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ pewu parce que a bɛ kuma dɔ fɔ a tɛ fɛn min kalama T-Series tɛ fosi dɔn depuis e y'i da don Russie ko la dɔrɔn ne y'a dɔn ko e bɛ c'est à dire
e be kuma fu dɔrɔn de fɔ mɔgɔw ye i tɛ fɛn min kalama dɔrɔn i b'i da don a la bon nin fana filɛ nin ye i filɛ ka t'i da don nin fana na i t'a kalama a galon filɛ ka jɔ i la an ka sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔ a filɛ ka bɔ k'a fɔ bamanankan na ko bateau attaquera mɔgɔ jugu fɛ bɛɛ y'o kuma mɛn galontigɛla ninnu tout mɔrɔ y'an tigɛlen don aw la aw bɛ se k'aw si kɛ tan aw bɛ se k'aw si kɛ tan galon tigɛ dɔrɔn ka galon tigɛ dɔrɔn hakili galon de bɛ marché galon tɛ marché dɛ wallahi galon tɛ marché fɛn fɛn de bɛ galon tigɛ la jamana in kɔnɔ wallahi n'aw bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ala jɔ an ka jamana ti sere ɲaba la galon tigɛ la i ɲugun bɛ bɛɛ la bi aras balayira ne y'a fɔ dɛ ko ne da marifa don ni kɛ komi wulumusonin bo bi i kɛra jolimango ye bi a ka bɔ hakili ma i ɲugun bɛ bɛɛ de la depuis n kumani kan wallahi kabila ni famille bɛɛ tigɛlen b'i la parce que i bɛ galon de tigɛ n nana yira bɛɛ la k'i bɛ galon tigɛ n'i ma sogɛli to i bɛ malo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan i ko Umar Jara k'a ma kuma bamanankan na k'a kumana français de la ala ma ye kira ma ya kumana bamanankan de la i ma bɔ ka ne jaabi dɛ i t'i sigi sogɛli y'a ka wulu bila o kan dɔgɔya sogɛli y'a ka mɔgɔ bila waati min na baton attaquera an kan ka ɲɔgɔn minɛ de an kan ka kalan de e y'o dɔn bi de bi ye e bila ka sogɛli nɛni bi ye e bila ka sogɛli dɔgɔya ne nana bi ko sogɛli kan ka kuma anw fɛ ko an ka ɲɔgɔn minɛ de ko Mali attaquera ko ni ɲɔgɔn kɛra Amérique k'u bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ ko Mali ta ko sogɛli y'a ka wulu bila ko ka bɔ ale kama i nana galon de da jamana la k'a firi ala jugu sunguru baara tɛ tilen ne y'a fɔ n k'i ye cɛ min labɔ a ka du kɔnɔ n'i ma taa yafa ɲini a fɛ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n'i donna da la i k'a fɔ ne ma ko tu ɲa mɔgɔ den tagatɔ filɛ nin i t'i furu cɛ min ma i y'a faamuya b'a la haïtien min ma Haïti cɛ in bɛ bɔ Haïti de i t'i furu cɛ ma i ye nationalité sɔrɔ ka cɛ sɔrɔ a ka du kɔnɔ papier sɔrɔlen kɔfɛ ka kɛlɛ tigɛ cɛ la ka cɛ gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ ala bɛ sunɔgɔ wa i ma ye n'i donna ko ko la ala tɛ barika don a la n'i donna ko ko la ala tɛ barika don a la cɛ tɛ den tɛ nafolo tɛ foyi foyi tɛ i y'a fɔ depuis 1960 dagulu a bɛ faransi a dugukolo t'a bolo du t'a bolo n'a taara a bɛ jigin hôtel de kɔnɔ politicien bɛ hôtel ta ka bila kɔnɔ ye batara den i ye cɛ min tɔɲɔ n'i ma taa yafa ɲini a fɛ e tɛ kɛ papaga ye hali ciga i tɛ se k'a wɔrɔ hali ka ciga wɔrɔ bi la i tɛ se ka ciga ci i tɛ se galontigɛla den chef d'état-major kumana bamanankan na preuve filɛ i ko k'a ma kuma bamanankan na tɔgɔ jumɛn b'i la kabila kɔnɔ o la k'a ka bɔ a k'anw jaabi a bɛ t'i nɔrɔ sogɛli de la sogɛli mago b'e la hali sogɛli ka wulu ka fisa ni e ye hali sogɛli senna samara ka fisa ni e ye tan bɛ sogɛli bolo ka video mani jaabi ya galontigɛla den ko sogɛli ka video mani depuis sogɛli mana an bɛ video kɛ la yan depuis an t'a dɔn ko sogɛli bɛ kɛ ministre an bɛ yan sogɛli nana anw sɔrɔ an ka Mali ko la yan sogɛli ka video mani tɛ dɛ a ka mobili bolilaw don a ka video maniw tɛ dɛ a ka jardin yɔrɔ furannaw don quelle honte i tɛ bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko maliyɛnw ka yafa ma o la k'a ka bɔ k'a fɔ maliyɛnw a ye yafa ma ne de filila ne tun ko Jara ma kuma bamanankan na Jara kumana bamanankan na i bɛ t'i nɔrɔ sogɛli de la barika bannen den hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi nɔgɔya